Nga foli be malien bela jele Mali kono ani Mali kokan aw balimakɛ do Jean. Bi ye jeudi le 4 juin 2026. Mbalmaw ma o ma ibe ne Jean ka video kɛtogo dɔn. I b'a dɔn k'a fɔ ne be kuma fila fɔlɔw de ka kunu kuma n'u ka bi kuma ta k'a nɔrɔ ɲɔgɔn na k'a yira diɲɛmɔgɔw la ninnu ye adamaden sugu minnu ye. N b'a kɛ maa sugu bɛɛ la mais n tɛ sɔn k'a kɛ diinɛmɔgɔ la. Munna? Diinɛmɔgɔ bonya bɛ ne yɔrɔ. Ne bɛ diinɛmɔgɔ karama. Ni ne ye nin ko sugu ta k'a ɲɛsin diinɛmɔgɔ ma k'a ka kunu kuma n'a ka bi kuma nɔrɔ ɲɔgɔn na, a bɛ kɛ sababu ye diinɛmɔgɔ in bɛ lagosi. Ne bolo n'i ye diinɛmɔgɔ dɔ lagosi, i ye diinɛ de lagosi. N'i ye diinɛmɔgɔ dɔ buruja, i ye diinɛ de buruja. O hukumu kama ne tɛ sɔn ka video kɛ diinɛmɔgɔw kan ten. Ɲɔnɛ diinɛ lasela dɔw bɛ yen kuma 700 de bɔr'u da si ni si tɛ kelen. Ne ye video k'u ka don o don n b'u yira diɲɛ na. Nga n tɛ sɔn k'a kɛ n ka diinɛ de kama. Ne tɛ se k'a faamu diɲɛ kɔnɔ ko tɔɔrɔ dɔ bɛ silamɛ sɔrɔ ko silamɛ wɛrɛ bɛ nisɔndiya ni o tɔɔrɔ ye. Ne tɛ se ka o faamuya. Silamɛya yirisunba de don mais bolofara de ka ca. Silamɛ bɛɛ ko k'u bɛ Alakira Muhamadu de kɔ sallallahu alaihi wasallam. Nga taasira minnu b'a kɔnɔ o ye kuma wɛrɛ de. Mais silamɛya yɛrɛ sopasima a lili bɛɛ ko i bɛ Alakira de kɔ. Alakira dun ko sallallahu alaihi wasallam ko i bɛ mun ɲuman mun nata n'i yɛrɛ ye k'i ko de nata n'i balima ye, k'i kana juguma ta k'i balima nata ni a ye. Nga ne bɔra ka video dɔ ye n'o ye an fa, an ka seko, an ka karamɔgɔkɛ Sherif Usman Madani Haidara au conseil islamique ɲɛmɔgɔ do bi. An balima silamɛ dɔw bɛ Burkina, dɔw tun bɛ Guinée. Lajarabi y'u sɔrɔ. U ye kuma fɔ, kuma mun ni fanga ka hakilina tɛ taa. U ye tɔɔrɔ sɔrɔ, u ye lajaba sɔrɔ. A don ne y'a video ye, ne ma sɔn ka kuma a la. Parce que a ye ne tɔɔrɔ. Ko mana silamɛ sɔrɔ a bɛ ne tɔɔrɔ. Ka dɔn k'a fɔ silamɛ bɛɛ ye joli kelen de. Aw bɛ taa sira kelen na o, aw tɛ taa sira kelen na o, o bɛɛ ye kuma wɛrɛ. Ne tɛ taa sira ko la silamɛya la. Ne ka karamɔgɔ, ne ka seko, o ye Alakira de sallallahu alaihi wasallam. Wa ne tɛ taa sira ko kɛlɛ la silamɛya kɔnɔ. Silamɛya ye mun fɔ, ne kɔni ɲɛ bɛ o de la, wa ne bɛ baara kɛ ni o de. A man di ne ye, i komi n y'a fɔ n ko ka video kɛ karamɔgɔ Haidara kan walima karamɔgɔ wɛrɛ kan. Kɔsa in na Mali transition ɲɛmɔgɔ ye karamɔgɔw wele ka taa san yɛlɛma foli la. Ne ka video kɛ Haidara kan ko n hakili b'a la diɲɛ kɔnɔ. Est-ce que a ma sɔrɔ o video in de fɛ? A ko k'u ka maaw minɛ, ko ka sabuya kɛ ko sekow bɛ neni, karamɔgɔw bɛ neni. Ne ko n ko Alakira bɛ neni yan, an m'o mɛn. O kɛlen, n kanubaga caman bɛ yen minnu abonné bɛ n ka page la. A dɔw donna n kun f'u bɛ kasi. Jean i ka d'an ye dɛ. Jean anw y'i kanu. Jean mais i sera an ka karamɔgɔ ma dɛ. A dɔw fo bi n yɛrɛ maloyara mais ma nimisa. Ka sabuya kɛ n ye mun fɔ, n ye tiɲɛ de fɔ. Mais maa minnu abonné bɛ ne la k'u bɛ taa sira dɔ kan, a mana k'a taa sira o sira ye, a mana kɛ karamɔgɔ o karamɔgɔ ye, i k'a dɔn k'a fɔ ne tɛ yan ka maa dɔ de défend walima ka maa dɔ de kɛlɛ. Ayi. I mana kɛ taasira o taasira n'i ye sira bila, i bɛ n jɔlen sɔrɔ i ɲɛ yan ni Ala sɔnna ma. U ka dɔn k'a fɔ, u k'an faamuya. Ni minnu ye n faamuya n ka baara kɔnɔ a bɛ diya n ye. Wa ni minnu m'an faamuya fana k'a y'u nun tɔɔrɔ, n'i tɛ fɛ i nin ka tɔɔrɔ, i b'i désabonné ka bɔ n na. O la i bɛ lafiya, ne yɛrɛ bakun bɛ lafiya. Ne tɛ foyi fɔ ni juguya ye, ne tɛ foyi fɔ ni hasidiya ye, ne tɛ foyi fɔ ni bɛsɛnkɔnɔciya ye. Karamɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko mun kɛlen filɛ nin ye Burkina, mun kɛlen filɛ nin ye Guinée, ko Mali fana kan ka nin ɲɔgɔn de kɛ. Karamɔgɔ, a ma mɛn dɛ. E ko ko taasira o taasira
ko minnu kɛra kɔrɔlen ko ka yafa ɲɔgɔn ma an ka jɛ an k'o video lajɛ tan. K'a fɔ i kɛra sunamɔgɔ ye i kɛra sufiya ye i kɛra siya mɔgɔ ye i kɛra diinɛ bolofara ye Seku Usumani Madani Hayidara b'i jɔ k'a lase ko n bi yafa ɲini bɛɛ fɛ n'a sɔrɔla fɛn min tɛmɛna ka kɔrɔ n'o ye min dekun u ka yafa ne ma Ala yɛrɛ kama o k'a dɔ fana Ala ye seere a ɲɛ bɛ dusukun na ne yafalen don silamɛ bɛɛ ma o tuma na nin diinɛ in Ala k'a dɛmɛ nin diinɛ in Ala k'a kɔrɔta wallahi ŋaniya ɲumantigi kelen n'i bɛ Ala fɛ i bɛ se ŋaniya jugutigi miliyari la kira kelen de nana ni silamɛya ye mais Ala y'a dɛmɛ fɔ anw fila la ya bi an badenw. Balimaw ni ma mɛn nin tɛ kalo 5 bɔ ne ma fili u ye nin wele boloda ka ɲini ko bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma diinɛmɔgɔ bɛɛ taabolo bɛɛ walasa ka bɔ nin kɔnɔ u ye ɲɔgɔn buruja minnu kɛ kunun u ye ɲɔgɔn tɔgɔciya minnu kɛ kunun u ye galonda ɲɔgɔnna minnu kɛ kunun ko ka yafa o bɛɛ lajɛlen ma ne bolo hali nin semaine kɔnɔ semaine tɛmɛnen o conseil islamique bɛ ka wele dɔ boloda nin kalo kɔnɔ ko ka maliyɛnw wele u ka fara ɲɔgɔn kan ka sigikafɔ kɛ ka bɛn ani bolodi ɲɔgɔn ma kɛ o bɛ ka ɲini jamana kɔnɔ waati mun na o conseil kelen président o ka bɔ ka tila ka nin kuma kelen fɔ o kɔrɔ ale ka laɲini ye de maa minnu bɛ Mali fana kɔnɔ yan n'olu ka hakilina tɛ taa n'u ka faamuyaw tɛ taa olu fana ka minɛ nin ye ne dute don min na président Hayidara y'a fɔ ko ale bɛ ka taa ɲini ji jukɔrɔ ko fanga ye maa minnu minɛ ko k'u bila ne dutera o kuma in na parce que e tɛ se ka kɛ o kɛbaga ye ka tila k'a ɲini tugun ko fanga ka maaw nɔ minɛ nin ko ninnu na sariya de bɛ bɛɛ bolo sariya de bɛ ko bɛɛ la diinɛmɔgɔ n'a ka hakɛ fanga n'a ka hakɛ nka fanga kiritigɛli o tɛ se k'a to k'a fɔ ko i ka diinɛmɔgɔ minɛ ka taa don kaso la dɛ ayi karamɔgɔ dɔ kiritigɛli o tɛ se k'a to ko karamɔgɔ dɔ ka weleli kɛ ko ka taa karisa don kaso la i b'o de ye yan kuma fila de don n'o sɔrɔ Hayidara kɔni bɛ ka ninnu wele de k'a fɔ ko parce que k'u bɛ fanga de critiquer yan ko ni mun ye fanga critiquer ka taa kaso la n'o don karamɔgɔ Hayidara yɛrɛ kan ka taa kaso la dɛ an ka jɛ an ka karamɔgɔ Hayidara ka nin lamɛn. Hayidara de kumakan don pas d'autorité autorité tɛ Mali la je dis et je répète autorité tɛ balimaw aw bɔra ka karamɔgɔ de lamɛn sisan ne bolo minnu kɔni minɛna Burukina ne ma dala n'olu ye ni ɲɔgɔn fɔ minnu minɛna Guinée ne ma dala n'olu ye ni ɲɔgɔn fɔ mais ale y'o fɔ Mali kɔnɔ sɛ ma wuli ka bɔ a fan kan maa m'a fɔ ko k'ale nɔ minɛ ka taa kaso la parce que k'ale ye nin fɔ ne ko jamana bɛ buruja ne ye mɔgɔ min yɛrɛ ko jamana tɛ yen ɲɛmɔgɔ tɛ jamana kɔnɔ o kɔrɔ minnu bɛ yen bi olu ye mun ye mais foyi ma bɔ nin na n bɛ mun fɔ jamana autorité ye an ka siran Ala ɲɛ aw k'aw ka baara kɛ a kɛcogo la diinɛmɔgɔw a mana k'a taabolo n'aw m'aw kɔlɔsi u la u bɛ n'aw don ko la aw tɛ se k'aw yɛrɛ bɔ ko min na diɲɛ kɔnɔ diinɛ ye fɛn ye mɔgɔw bolo adamadenw ninkun de sirilen bɛ a la ni fitinɛ donna a la fanga nana i yɛrɛ don fitinɛ la fanga i bɛ mangoya dɛ i mana kɛ taabolo o taabolo ye a maa dɔw kɔni bɛ ka fanga in difa nka ni taabolo ko mankan nana bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini k'i ka taabolo de ɲini fo ni Ala hinɛna maa kelen kelen minnu na ne bolo ni kiri bɛ kɛ jamana kɔnɔ a kana kɛ ko dɔ ka bon walima dɔ ka dɔgɔ jama bɛ dɔ bolo jama tɛ karisa bolo ɲɔnɛ kuma dɔ bɔra karamɔgɔ Hayidara da tugun n'o na sɔrɔ fanga kan ka maa wele k'i ɲininka k'i lasigi heure 4 heure 5 heure 10 ɲininkali la o tun kan ka kɛ karamɔgɔ Hayidara la wa don fo bi ne ma kuma mɛn mun kama silamɛya mun b'a la tɔgɔ mun b'a la bonya mun b'a la silamɛya ka image mun bɛ yen
o kama ne bolo u ma wele ɲɔnɛ maa minnu bɛ yen k'u bɛ ka banbanciya wale kɛ jamana kɔnɔ ka maaw ka foro jeni ka maaw ka du ci ka secteurs jeni ka musow kɛ firiyatɔw ye karamɔgɔ ko k'ale n'olu ka ɲɛmɔgɔba sigira k'u kumana ko y'a ɲini ale fɛ ko k'a to ani jamana ka kuma ko denmisɛnnin minnu bɛ ka nin maa faga wale in kɛ jamana kɔnɔ k'o ye ale ka denmisɛnninw ye ne bolo o don karamɔgɔ tun kan ka wele ka na o ɲɛmɔgɔ in bɛ fan jumɛn Mali kɔnɔ ale kumana min ka ɲɛfɔli k'a la nka foyi ma bɔ o la n bɛ tɛmɛ o kuma la n tɛ fɛ ka don kuma in kɔnɔ karamɔgɔ ko ni maa sɔrɔla Mali bɛɛ ko k'a fɔ ko Ala ko ka taa bin maaw kan ko ka maaw faga k'u ka na n'o ye k'ale bɛ bɔ silamɛya la bingani tɛ silamɛya wale la dɛ bingani tɛ silamɛya la nka an bɛna jɛ an b'a lamɛn n bɛna yɔrɔ dɔ d'a ma indice dɔ d'a ma a k'o faamuya Mali faamaw a y'a ɲɛ yɛlɛ réveillez-vous Burkina a manamanakan fɔra ye a kɛra cogo di Laginɛ sisan Laginɛ a manamanakan fɔra ye sisan a kɛra cogo di u ye dan sigi a la k'a tigɛ cari fo ka Guinée sa ɲɔgɔn ti fɔ Guinée fo ka Burkina sa ɲɔgɔn ti fɔ Burkina mais a ba kelen bi fɔ Mali la yan n b'a fɔ wa ne de y'a seere a ba kelen bi fɔ yan n b'a fɔ n b'a garanti a ba kelen bi fɔ yan munna o fana Mali de ye Makan ye wa kira bɔra Mali la yan wa diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ ni aya kelen sɔrɔ la ko Ala ko an ka mɔgɔw faga ko f'u ka kɛ silamɛ ye mais difawu tɛ ani nafsi ne tɔɲɔna n bɛ bamuru ta ka n yɛrɛ ɲini n ka sira minɛna n bɛ bamuru ta ka n ka sira bɔ ka taa n'o tɛ ko Ala ko an ka bi mɔgɔw ka k'u fa n b'a ɲini diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ fɛ u ka n dɛmɛ ka aya kelen di yan n bɛ bɔ silamɛya la ni kuranɛ n balimaw aw bɔra ka an fa n'an ka karamɔgɔ lamɛn Sherif Usman Madani Haidara a ko kuma ko maaw bolo ko Mali ye Makan de ye ayi Mali tɛ Makan ye ko kuma ko maaw bolo ko Alakira cira Mali le ma wa sallallahu alaihi wasallam ne b'a fɔ awɔ Alakira cira Mali le ma parce que Alakira cira diɲɛ bɛɛ de ma Mali bɛ diɲɛ kɔnɔ wa ni maa mun ko k'a tɛ fɛ k'o kuma faamuya o tigilamɔgɔ k'a yɛrɛ ɲininka ko aya ni Alakira ma ci Mali ma minnu b'u yɛrɛ danbe ka taa Alakira somɔgɔya ma olu sera Mali kɔnɔ yan cogo di an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni kuma tɔ ye nka karamɔgɔ ye kuma dɔ fɔ ne tɛ fɛ karamɔgɔ ka bɔ silamɛya la a ka to silamɛya la ka silamɛw ladɔnniya Ala ko gɛrɛgɛrɛ la a ko ni haya sɔrɔla kuranɛ kɔnɔ ko Ala ko ka maa dɔ kɛlɛ k'a ka kɛ silamɛ ye ko n'o dalilu nana k'a bɛ bɔ silamɛya la o kuma kelen kɔnɔna la a ye kuma fitinin dɔ fɔ n t'a dɔn ni maa caman fana y'a jateminɛ a kuma kelen kɔnɔna la a y'a fɔ tugun ko a tɛ se ka maa ye diɲɛ kɔnɔ k'i bɛ se k'a fɔ ko Ala ko ka taa bin maaw kan o ye kuma fila de ye o yɔrɔ kelen na n'i ko Ala ko ka taa bin maaw kan bingani tɛ Ala fɛ yen Ala bɛ basigi de fɛ Ala tɛ bingani fɛ nka n'i ko est-ce que ko a bɛ kuranɛ fan dɔ la ko Ala ko ka taa maa dɔw kɛlɛ k'u ka don silamɛya la n bɛna haya fila fɔ a ɲɛna n t'a dɔn n'a durusilen don kuranɛ la mais n'a ma durusi a bɛ se ka gɛrɛ maaw la maa minnu durusilen don u ka nin yɔrɔ in tafsiri fɔ a ɲɛna suratul Tahaba kɔnɔ haya 70 ani haya 3 suratul Tahrif kɔnɔ haya 9 n bɛna kuranɛ haya dɔ fɔ a ɲɛna an ka kuranɛw ma jɛ kosɛbɛ mais an bɛna palon k'a fɔ a ye ya ayyuhan nabi jahadil kuffara minal munafikin nin ye kuranɛ haya de nin tɛ ne ka kuma ye dɛ a ka taa nin ɲɛɲini nin bɛ mun fɔ ne tɛ fɛ karamɔgɔ ka bɔ silamɛya la Ala ka sini kɛnɛya d'a ma mais n kɔni bɛ mun fɔ an ka sira Ala ɲɛ ni ko ye silamɛ dɔ sɔrɔ o kana kɛ silamɛ wɛrɛ ka nisɔndiya ye n'i tɛ se ka kuma la i sigi k'i da de i kana tasuma ɲaga ɲɔnɛ n'i ye tasuma ɲaga n'a dɔ i yɛrɛ sɔrɔ don min na i b'i yɛrɛ ɲini dɛ
adamaden ka n'i ka bonya lajɛ ka n'i ka fanga lajɛ ma u bɛ jamana in kɔnɔ yan n'i tun y'olu ɲininka u tun bɛ fɛn bɛɛ f'u yɛrɛ ma mɛ bi a bɛ cogo di mɛ n'an bɛ taa an bɛ se ala ka silamɛya k'a kɔrɔtan k'a dɛmɛbagaw kɔrɔtan ala ka silamɛya kisi k'a dɛmɛbagaw kisi ala ka silamɛya tanga k'a dɛmɛbagaw tanga ala k'an fatu silamɛya kan ala k'an fatu limaniya kan ala k'an ka kuma laban kɛ la ilaha illallah muhammadu rasul